A tun bɛ ka bɔ dugu mun na, o ye Jabijala ye. Jabijala ani Ɲɔrɔn cɛ kilo 83. A wulila sɔgɔmada fɛ, u taara ziyara la. Ziyara kɛlen ka ban, duwawu kɛlen ka ban pepepepe, u wulila, u ye so taga sira min na, alhamdulilahi, nin janfa in y'a sɔrɔ sira la. Ya Allahu, o y'an ka karamɔgɔ an'an ka khalifa a n'a ka nɔfɛ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen najɔ, mɛ u ye bɛɛ lajɛlen nabila. A yɛrɛ denw tun b'a kɔnɔ, a yɛrɛ badenw dɔgɔninw tun b'a kɔnɔ, a yɛrɛ ka kalandenw tun b'a kɔnɔ, a yɛrɛ cousinw fana tun b'a kɔnɔ. U ye bɛɛ labila, o ni karamɔgɔ taara. Alhamdulilayi, k'a ta o don na ka n'a bila bi la, n bɛ kibaruya jɛlen mun f'i ye, mun ni réseaux sociaux kumaw tɛ kelen ye. Alhamdulilayi, anw kɔni jigiyalen don, a ɲɛnamayalen don. Ayiwa, aw b'a jigiya k'a fɔ ko a ma sa. Yala o daluyaba ye aw bolo wa? Bawo bɔlɔlɔsiraw fɛ, a yirala k'a fɔ ko vocal dɔ kɔnɔna na ko Amadu Kunfa kumakan don, minnu kɔnɔ a yirala k'a fɔ k'u ye imamu yɛrɛ faga. E hakilinata ye mun ye o la? An y'o vocal mɛn. Kufa ko vocal a y'a fɔ fulakan de la, ne y'a bɛɛ lamɛn. A y'a yira k'a fɔ ko karamɔgɔ bɔn, ne tɛ Kufa kan dɔn, mɛ mɔgɔw ko Kufa don, ne tɛ Kufa kan dɔn. Mɔgɔw y'a yira k'a fɔ, a y'a yira k'a fɔ ko tun ni karamɔgɔ bɛ taa le u ka yɔrɔ de la, u ka karamɔgɔbaw bɛ yɔrɔ min, u bɛ kiiritigɛw ni kɛ yɔrɔ min, mɛ ala yanni u ka se, karamɔgɔ ba n'u bolo. A y'o de fɔ. Donc kuma wɛrɛ ma mɛn, mɛ o vocal ninnu na, vocal wɛrɛw sɔrɔla yanni Kufa ka taa, minnu ye vocal ci a ma k'a fɔ karamɔgɔ, n'i ma fɛɛrɛ kɛ i ka bɔ k'a fɔ ko ni karamɔgɔ in sara, anw sɛgɛnna. Bon, vocal bɛɛ de bɛ yen, i y'a mɛn. Bon, donc mɔgɔ tɛ se k'i jigi da o fɛn ninnu kan. Yanni Kufa ka vocal ka bɔ, o tun ye vocal fɔlɔ mun fɔ? Bon, ko karamɔgɔ ka kɛnɛ, baasi t'a la, k'u bɛna bila, a bɛna sigi. O lendemain, o petini fana ka vocal bɔra k'a ɲɛsin Kufa ma k'a fɔ Kufa, n'i ma fɛɛrɛ kɛ i ka bɔ i k'a fɔ ko karamɔgɔ sara, anw sɛgɛnna quoi, i y'a mɛn. Bon, o après o fana o kɔfɛ, Kufa ka vocal bɔra. Bon, donc an tɛ se k'an jigi da vocal ninnu kan ni audio ninnu fɛn ninnu k'a fɔ ko preuve jɔnjɔn jɔnjɔn b'an bolo, o t'an bolo, mais preuve jɔnjɔn jɔnjɔn fana t'an bolo k'a fɔ k'a tɛ nin na. Donc an jigiyalen don o de la. Donc bɛɛ lajɛlen ka jigiya ɲuman ta, ka ŋaniya ɲuman ta k'a ɲɛsin an ka karamɔgɔ an'an ka khalifa ma. Ayiwa, aw b'a jigiya kɔni k'a fɔ ko imamu kɔni ma faga. Yala aw bɛ a yɔrɔ kelen dɔn wa? Wulikajɔw bɛ ka kɛ a ko la jamana marabagaw ani karamɔgɔ kunda wa? O fana kibaruya jɛlen a ma sɔrɔ o la k'a fɔ k'a bɛ yɔrɔ kelen, parce que i y'a dɔn, mɔgɔ ninnu u bɛ to ka déplacer ni ka déplacer ni ye de. K'a fɔ kibaruya jɛlen sɔrɔla, an m'o sɔrɔ fɔlɔ, mɛ baara bɛ ka k'a kan, baaraba bɛ ka k'a kan. Ni dimi donn'i la, n'i ma sabali, Ala bɛ fɛn fara a kan mun ka jugu ni kɔrɔlen ye. Donc an sabalilen don diyagoya de kan quoi, an sigilen bɛ tasuma de kan, mɛ an sabalilen b'a kan quoi. Mɛ an bɛ Ala deli, Ala ka ɲuman nati ka balimaw bɛɛ lajɛlen fɔ, kalandenw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, u bɛɛ lajɛlen ka sabali. Réseau ko kuma, u k'a dabila. N'u ma mun mɛn balimaw da, u ma mun mɛn famille da, o kana kɛ. An bɛɛ lajɛlen ka jigiya ɲuman ta. Ni Ala sɔnna, insha Allah, an bɛ kibaruya ɲuman sɔrɔ. Ala k'a kɛ ten.